Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'u b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi araba ye février kalo tile 11 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ninnu kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka se Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati wali min bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 communiqué min kɔnɔna na état-major b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko kari tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2026 k'a ka Mali fintigilakaw ye banbaci wale maaw ka kɛlɛkɛminɛ ale n'u ka dumuni marayɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni u ye tiɲɛni don o yɛrɛ kɔni la Lere Ouest yan fanfɛla la ne ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Tombouctou région de kɔnɔna na. Sanga ani wagati an ka Mali lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn ka ni fɛn kuntan ninnu kɛlɛ u kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na togoya si la ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn a bɛ tiɲɛni yɛrɛ kɔni don hadamaden ka ɲɛnamaya la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ye Kayi région arrondissement fɔlɔ commissariat mɔgɔ yɛrɛ kɔni k'olu ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna na février kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye dankari réseau maa dɔw yɛrɛ kɔni ka baara la ni réseau maa ka baara yɛrɛ kɔni kun bɛn bɛn ɲɛnaminimafɛn tali ni a feereli yɛrɛ de kɔni ma Kayi région kɔnɔna na. Ni yɛrɛ kɔni Musa Mara ni ale an ka premier ministre kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ka sanga ni ale ka condamnation yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛnenw na k'ale kun seginna ne ka rappel yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ale condamné min yɛrɛ kɔni na ko u kun yɛrɛ kɔni ma bɛn a ma k'a bɛ fɛɛrɛ latigɛ nin condamnation yɛrɛ kɔni ka bɔ a ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ cour d'appel maaw ye olu kɔni y'u ka jaabi bɔ ni ka ɲɛsin Musa Mara ka nin condamnation ko yɛrɛ kɔni ma an n'an da se o ko ma ni ka o walawala aw ye kunnafoni kɔnɔna na walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. Ne fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa an ka jamana lakana tigilamaaw olu mako mana se minɛn fɛn fɛn ma walasa ka se u ka lakanali baaraw kɛ lafiya kɔnɔna na an ka Mali autorité cɛsirilen don ni ka o minɛnw bɛɛ lajɛlen d'u ma cogo min Mali yɛrɛ kɔni bɛ se ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati sanga ani wagati jamana ye fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu de la tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre de la sécurité et de la protection civile ni o ye général Dawudu Ali Mohamedine yɛrɛ kɔni ale taara camion kurakura 57 yɛrɛ kɔni di an ka garde ale ni police nationale maaw yɛrɛ kɔni ma walasa ni Mali yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ka jamana lakanaw yɛrɛ kɔni baara kɛ ni nin minɛn ninnu ye an ka Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. A yirala k'a fɔ k'an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min ye lakanabaliyaw kɔni bɛ o yɔrɔ kofɔli ninnu na ko kari tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2026 cɛ maramafɛntigi dɔ minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni taara sira la sira min bɛ Gawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ka taa u jɔ ni sira kofɔlen yɛrɛ kɔni sanfɛ maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ taa ni ka segin la ni sira kofɔlen yɛrɛ kɔni sanfɛ ka olu ka nafamafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ u la. Emmanuel Macron ni ale Faransi jamana ɲɛmaa ye don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni ale tun ye interview dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Europe yɛrɛ kɔni kunnafonidise dɔw yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko interview nin yɛrɛ kɔni carila kunu tarata février kalo tile 10 san 2026 o interview nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Faransi président ale kɔni bɛ kangarida gɛlɛnmanba kɛ k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen b'a ye k'a fɔ kuma caman min ye Donald Trump ye n'ale États-Unis jamana ɲɛmaa bɛ bɔ ni ka maaw yɛrɛ kɔni menacer ko nka a bɛ tila a ka o menace nin yɛrɛ kɔni na wagati damadɔni dɔrɔn a bɛ tila ka o menace nin yɛrɛ kɔni bɔ a ma ko maaw yɛrɛ kɔni kana na Donald Trump ka o ko nin yɛrɛ kɔni ta k'u hakilina sigi n'a ye ka d'a kan ko min Europe jamanaw ye a kana na k'u ɲɛna cogoya si la k'a fɔ ko min ye ko in yɛrɛ kɔni ye k'o banna pewu ka d'a kan Donald Trump yɛrɛ kɔni ale ka hakilinaw bɛ falen secondes yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi do kibaru kɔnɔna na. Ka sanga ni an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baaraw ye walasa ka se ka Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana yɛrɛ kɔni sabati wali min bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sabati ka sanga ni fintigilakaw ka o cɛsiri baara nin yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'u bɛ ka opération yɛrɛ kɔni kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min ye banbaci wale ma o k'olu sin latunu ne ka bɔ ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ
communiqué min kɔnɔna na état-major kɔni b'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2026 komi yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ye k'u ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Lere localité yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Tombouctou région de kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔla ni communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ ka contrôle yɛrɛ kɔni boli Lere localité yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka nin yɔrɔ kofɔlen lakana sabati cogo min banbati walima kana se ka daga sigiyɔrɔ sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen na ko ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni to o yɔrɔ yɛrɛ kɔni contrôleli baaraw la u taara bɔ banbati walima ka minɛn bila yɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni kan Lere localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛlɛla k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw y'u ka nin opération yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la El Sirabo localité de ma wa an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min banbati walima u mana kɛlɛkɛminɛn kura minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ u bɛ t'o bila nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ de kɔnɔna k'u b'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tɛmɛ nin yɔrɔ in fɛ k'an ka Mali finitigilakaw ye nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na a yirala k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni nɔbɔ ka da k'a kɛra sababu ye ni banbati walima u ka nin minɛn mara yɔrɔ yɛrɛ kɔni ka tiɲɛni don a bɛɛ lajɛlen na ni minɛn bila yɔrɔ yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn caman kun bɛ ni o dɔw ye marifaw ale ni munition caman ko wa nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na bɔtara ka kalama k'a fɔ ko yɔrɔnin dɔ yɛrɛ kɔni kun labɛnnen don banbati walima u bolo yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔ u b'u ka fɛn pɛrɛta nin yɛrɛ kɔni dilan yen nɔ ko tiɲɛni donna o yɔrɔ in fɛnɛ na fo ka taa se karibira an'u ka sumaw yɛrɛ kɔni ma min banbati walima u kun bɛ taa nin fɛn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni mara nin yɔrɔ kofɔlen na an ka Mali finitigilakaw ye opération min yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na o kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don u ka nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni kun ye yɔrɔ ye ni banbati walima u kun tilal'u ka attaque yɛrɛ kɔnɔ u kun bɛ boli ni ka t'u dogo nin yɔrɔ kofɔlen de la ko wa n'u ka kɛlɛkɛminɛnw walima u ka suma fo ka taa se tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ma n'olu kun nana dɔrɔn u kun bɛ taa o yɛrɛ kɔni dogo nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na komi an ka Mali finitigilakaw ye tiɲɛni don nin yɔrɔba in bɛɛ lajɛlen na wali ni kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbati walima ninnu na ni opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka camanba yɛrɛ de kɔni bɔ banbati walima u ka binkani wale fanga yɛrɛ kɔni na wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye banbati walima o ye minnu yɛrɛ kɔni b'u ka wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou région kɔnɔna na a ye tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don olu ka dumuniko yɔrɔ ta fanfɛla la k'a yirala k'a fɔ ko so in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbati walima u k'u yɛrɛ kɔni kun ka suman baden de kun bɛ yen nɔ état-major ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a ka layidu kurakuraya wa a bɛ hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye ko banbati walima o dogo yɔrɔ ɲinini ani o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni tiɲɛni k'alisa o baaraw bɛ ka continuer a ka Mali finitigilakaw fɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolo fɛ olu ka lakana ka se ka sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na Kayi région kɔnɔna na arrondissement fɔlɔ yɛrɛ kɔni commissariat ma a yirala k'a fɔ ko opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dankari réseau maa dɔw ka baara la ni yɛrɛ kɔni kun ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn tali a n'a feereli yɛrɛ de kɔnɔna na Kayi région kɔnɔna na Kayi arrondissement fɔlɔ commissaire yɛrɛ kɔni ni o ye commissaire de police Dawuda Sise yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko février kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 k'ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na commissaire ka cɛdenw y'u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni kan wa y'u bolo da fɛn dɔw yɛrɛ kɔni kan fɛn minnu yɛrɛ kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko ni maa fila ni yɛrɛ kɔni kun ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn feereli ma Kayi région kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲani Kayi arrondissement fɔlɔ yɛrɛ kɔni commissariat policiw yɛrɛ kɔni ka nin opération yɛrɛ kɔni daminɛ o y'a sɔrɔ u ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ de kɔni sɔrɔ renseignement min yɛrɛ kɔni sɔrɔlen u fɛ u y'a labaarali yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u wulila ni ka t'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ ko maa fila ni yɛrɛ kɔni na ko kelen si bɛ san 28 na filanan ale kɔni si bɛ san 30 yɛrɛ de kɔni na ko bolodara ni maa fila minnu yɛrɛ kɔni ka bolodariw ka kariya kan ko bisiya yɛrɛ kɔni bɛ kɛ k'a fɔ ko ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn tali ale ni a feereli yɛrɛ de kɔni ma Kayi région kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni commissaire ka cɛdenw yɛrɛ kɔni tilalen u bolodali la ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka u taara wolomali minnu yɛrɛ kɔni kɛ ninnu ka so kɔnɔ wolomali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'u boloda fɛnba dɔw yɛrɛ kɔni kan fɛn minnu yɛrɛ kɔni u kamana gan kosɛbɛ nka fɛn nin kɔni fɛnɛ y'a yir'u la k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni ni maa fila minnu yɛrɛ kɔni minɛ k'u ma bagaw ma k'u nɔ bɛ ko dɔ yɛrɛ kɔnɔna na ɲɛnaminimafɛn feereli ko la Kayi région kɔnɔna na bolodara fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de ye cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni ale mana ni 21 ani a paquet 7 bolodara o kan bolodara fɛn dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni o dɔ ye machine ale ni balance yɛrɛ kɔni ye ko bolodara wari yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni o wari yɛrɛ kɔni bɛ taa 29 ni 600 yɛrɛ kɔni na k'o fɛnɛ kɔfɛ téléphone fila ale ni batterie dɔ yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye commissaire ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu sera ka u boloda ni fɛnba ni yɛrɛ de kɔni kan wolomali
senfɛ ni maa fila nin ka so ni o y'a tiɲɛ tigɛ commissariat ma o yɛrɛ kɔni ka cɛ dɔ ye k'a fɔ ko ni maa fila nin yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn feereli ma u sigiyɔrɔw la ni maa fila minnu yɛrɛ kɔni nana ɲɛnaminimafɛn feereli ko hukumu yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko ɲininkaliw yɛrɛ kɔni tegura u la k'u ka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ maa fila ninnu taara yira an ka kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni na kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔla ka mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da u fila bɛɛ kan ka taa u datugu kaso bonba yɛrɛ kɔni na Kayi arrondissement fɔlɔ yɛrɛ kɔni commissariat mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko halisa u bɛna continuer ni sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni senfɛ walasa n'o y'a sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔni réseau de ye ka réseau in ci walima n'o y'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ nin maa fila ninnu na u ka feere jugu in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o complice ninnu fɛnɛ kan komi yɛrɛ kɔni ni maa fila nin an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni bɛ to kaso la yanni u ka kiiritigɛ wagatiw yɛrɛ kɔni cɛ walasa u ni ɲankili min ka kan an ka kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka se ka u da u ka don n'a nataw la ni opération ɲumanba min yɛrɛ kɔni kɛra Kayi arrondissement fɔlɔ commissariat mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ opération ɲumanba in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali police nationale mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka laɲini na ni o de ye k'an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ na min ye ɲɛnaminimafɛn feereli yɛrɛ kɔni ka dankari o la fo ka taa se criminalité yɛrɛ kɔni ma ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka camanba yɛrɛ kɔni bɔ o la an ka Mali jamana kɔnɔna na Kayi police directeur régional ale kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko a bɛ a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni fo ka nin opération ɲumanba in yɛrɛ kɔni na k'a b'u fo ka baara kɛ ko ɲuman ale n'u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni na ni opération in senfɛ wa a bɛ welemada kɛ halisa ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'halisa an ka continuer an ka collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko dɔ yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ lakanabaliya ale ni ɲɛnaminimafɛnw feereli kɛlɛli la an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye Musa Marali ale an ka Mali premier ministre kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min an ka Mali kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni u ye nin makofɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni san 2 kaso kɛli la mais san 1 a b'o kɔni kɛ wajiba la san 1 tɔ a bɛ se ka liberté provisoire yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko la Musa Mara ka o condamnation yɛrɛ de kɔni kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko o ko in yɛrɛ kɔni ma bɛn a ma k'a ma sɔn nin condamnation yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu de la ni makofɔli nka avocat yɛrɛ kɔni kun taara rappel yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali cour d'appel ma o yɔrɔ la cour d'appel ma olu kɔni fɛnɛ u ka jaabi yɛrɛ kɔni di tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 Musa Mara ka nin condamnation ko in yɛrɛ kɔni na kabini Musa Mara yɛrɛ kɔni ka avocat yɛrɛ kɔni kun taara rappel yɛrɛ kɔni kɛ an ka cour d'appel ma o yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ o continuer la procès yɛrɛ kɔni fɛ n'alisa ka continuer ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ nin don kofɔli na cour d'appel ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu fɛnɛ bɛ Musa Mara yɛrɛ kɔni condamné san 2 kaso kɛli la ni san 1 a b'o kɛ wajiba la san 1 tɔ in yɛrɛ kɔni a bɛ se ka liberté provisoire sɔrɔ o ko la wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni Musa Mara ale tun ye rappel min yɛrɛ kɔni kɛ o ma se ka nɔ bɔ ka d'a kan cour d'appel mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko condamné la min yɛrɛ kɔni na wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'a n'o ɲɛkili yɛrɛ kɔni ka ka ko kɛlen in na cour d'appel mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta nin ne k'a yira k'a fɔ ko kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni kun ye Musa Mara yɛrɛ kɔni condamné min yɛrɛ kɔni na wagati tɛmɛnenw na k'a n'o ɲɛkili yɛrɛ kɔni ka kan o nana kɛ sababu ye ne ka dankari nin ko in yɛrɛ kɔni na pewu min yɛrɛ kɔni ye Musa Mara ye wajibi yɛrɛ kɔni ale bɛ san 1 yɛrɛ kɔni kaso kɛ san 1 tɔ a bɛ se ka liberté provisoire yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko la nin condamnation yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Musa Mara n'a a ka avocat yɛrɛ kɔni k'u tɛ se ka rappel wɛrɛ kɛ bilen yɛrɛ kɔni ni kaso in yɛrɛ kɔni ko a bɛ o tɔ yɛrɛ kɔni laban an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa an ka Mali jamana lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni olu mago bɛ minɛn fɛn fɛn la walasa ka se ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na ka se ka o minɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni di u ma o ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre de la sécurité et de la protection civile ni o ye général Dawudu Ali Mohamedine ale kɔni taara camion kura 57 yɛrɛ kɔni di an ka garde ale ni police nationale ma yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka u dɛmɛ jamana lakana ni baaraw la sanga ani wagati ni cérémonie min yɛrɛ kɔni labɛnna walasa min yɛrɛ kɔni général Dawudu Ali Mohamedine ale ka se ka ni bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni di garde ni police nationale ma yɛrɛ kɔni ma yirala k'a fɔ ko ɲɛnajɛ in yɛrɛ kɔni kɛra école nationale de police Amadou Touré ni o dɔnnen don kosɛbɛ ni gandi yɛrɛ de kɔni a yirala k'a fɔ ko a kɛra o terrain de sport yɔrɔ yɛrɛ de kɔni na ko wa cérémonie yɛrɛ kɔni kɛra yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na an ka autorité militaire fo ka taa se autorité civile yɛrɛ kɔni ma olu caman yɛrɛ de kɔni kun bɛ ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ in na ko ni camion 57 min yɛrɛ kɔni dira garde ale ni police nationale ma yɛrɛ kɔni b'a yirala k'a fɔ ko camion 57 in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra jamana yɛrɛ kɔni ka budget national de la min yɛrɛ kɔni ye juru ye k'o tɛ nin ko in na a bɔra an yɛrɛ de kunna ko wa ni camion kura nin yɛrɛ kɔni dira an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka u dɛmɛ jamana lakana ni baaraw la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni criminalité ale ni banbaci wale yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na olu mago bɛ minɛn ɲumanba min yɛrɛ kɔnɔ walasa ka se ka jaabi gɛlɛnmanba kɛ ka ɲɛsin u ma cogo min danbe kari ni
wale juguba fila ni yɛrɛ kɔnɔna camion ni yɛrɛ kɔni di kun ye lakanatigilamaw ma walasa ka se ka u dɛmɛ o jabili baaraw yɛrɛ de kɔnɔna groupement mobile de sécurité ou compagnie d'intervention rapide ou unité mobile de sécurité intérieure ou fo ka taa se brigade anticriminalité maaw yɛrɛ kɔnɔna ni ninnu bɛɛ lajɛlen an ka jamana police nationale bolo fara dɔ yɛrɛ kɔnɔna a la k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni garisigɛra ni mina ni yɛrɛ kɔnɔna an ka police nationale ka fanfɛla la ko garde nationale yɛrɛ kɔni ka fanfɛla la groupement de maintien de l'ordre ale ni état major yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ de kɔni garisigɛra ni camion ni yɛrɛ kɔnɔna garde nationale yɛrɛ kɔni ka fanfɛla la général Daouda Ali Mohamedi ni ale de an ka Mali ministre de la sécurité et de la protection civile yɛrɛ kɔni ale ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna ni cérémonie kɛyɔrɔ in na a yira k'a fɔ k'olu bɛ ni camion 57 in yɛrɛ kɔni di an ka lakanatigilamaw yɛrɛ kɔni ma wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni jamana yɛrɛ kɔni ka lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni a ka kan min ye lakanatigilamaw yɛrɛ kɔni olu ka teliya u ka intervention na u ka se u ka baara kɛcogo yɛrɛ kɔni na mina ɲuman ka d'u ma cogo min u bɛ se u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ale ni wagati in na ka u ka kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko ni camion yɛrɛ kɔni bɛ di lakanatigilamaw ma wagati dɔ la o y'a sɔrɔ ka sanga ni jamana ka lakanako lahalaya o kan ka nin fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kɛ jamana kɔnɔna na lakanako ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'olu ka laɲini de ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ Mali jamana kɔnɔdenw ka laɲini yɛrɛ kɔni ye min ye lakanako ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni o de ye ka minɛ ɲumanw yɛrɛ kɔni di an lakanabagaw ma lakanatigilamaw yɛrɛ kɔni olu ka surunya kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw la cogo min u bɛ se ka an lakana kosɛbɛ a fanga ka kɛ an ka lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni na u ka se ka t'u ka intervention kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na wa a ka kɛ délai kuntagala surun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye général Daouda Ali Mohamedi ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔdenw ka laɲini de ye nin fɛnba ye lakanako ta fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko wa olu bɛ ka o laɲini yɛrɛ de kɔni sabati ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni dilen garde ale ni police nationale maaw ma ko ni camion min yɛrɛ kɔni dilen filɛ garde ale ni police nationale maaw yɛrɛ kɔni ma u bɛna garanti an ka ni lakanatigilama ma ni yɛrɛ kɔni ye u ka teliya u ka opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa u bɛ se ka ye jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko ni minɛn yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni bɛ cogo min yɛrɛ kɔni na min lakanatigilama olu bɛ se ka jaabi ɲumanba kɛ ni ka ɲɛsin o ma wale min bɛ kɛ sababu ye ni criminalité ale ni banbaci wale caman yɛrɛ kɔni bɛ b'o la jamana in kɔnɔna na lakanako ministre yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko walasa jamana lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni ka se ka u ka lakanani baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛ ni ka teliya yɛrɛ kɔni ko bɛ dépend kosɛbɛ u ka bolimafɛn hakɛya ni a qualité yɛrɛ de kɔni na ko walasa jamana lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni ka se u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛ ko fo bolimafɛn caman ka d'u ma wa bolimafɛn ɲumanw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka d'u ma u ka baara kɔnɔna na ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra u bɛ jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati kosɛbɛ an ka lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la bolofara minnu yɛrɛ kɔni garisigɛra ni bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni na min ye général Daouda Ali Mohamedi ale b'a laɲini olu fɛ ko ni bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni sanna sɔngɔba yɛrɛ de kɔni na k'a b'a laɲini ni man yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni sanna kun min yɛrɛ kɔni kama u k'a don olu yɛrɛ kɔni da fɛ u kana n'a fɔ k'u bɛna na ko kɛ bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni na ka na u cɛ k'a laɲini dɔw fɛ u ka bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni bila u ka baaraw de la an ka lakana maaw yɛrɛ kɔni ka bolofara minnu yɛrɛ kɔni garisigɛra nin fɛn in na olu ka responsable yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ layidu ta an ka lakanako ministre k'a fɔ ko ni bolimafɛn min yɛrɛ kɔni dilen filɛ nin ye u ma u fɛnɛ bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni don u da fɛ ko wa bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni ni basi foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nana kun min kama u b'o baaraw ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔna na u bɛ tila ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autoritéw ma ka da kan ko sanga ani wagati min an ka Mali autoritéw bɛ an ka lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni juguyama don kosɛbɛ jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na ni minɛnw ale ni fɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ u jɛ an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka o d'u ma walasa u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka jamana in lakana yɛrɛ kɔni sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko lakanabaliya o kɔni bɛ o yɔrɔ ninnu na soso kɔni y'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2026 ko cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin bolimafɛn sen sabatigi caman yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn sen sabaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na passager caman yɛrɛ kɔni kun bɛ ni o passager man yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa farigo dɔgɔkun sugujɔ yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ yen Soni Alibert commune kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ Gao région de la siraw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ka ni bolimafɛn sen sabatigi nin yɛrɛ kɔni to siraw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni u ye marifa jɔ bolimafɛn sen sabatigi nin na walasa k'u wajibiya lajɔ k'u kɛlen ni ka bolimafɛn sen saba nin yɛrɛ kɔni lajɔ maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'olu wajibiya ni ka u ka wariw minɛ u ka telefɔniw fo ka taa se u ka minɛn nafama nin yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni cɛ maramafɛntigi nin u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka taa n'a ye o seere kelen nin yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko maa si ma bɔnɛ ani na wa maa si yɛrɛ kɔni ma jugu
ko nga ni cɛ maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni olu ka nafolomafɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka taa ne o yɛrɛ kɔnɔna ni man yɛrɛ kɔni bɛ wuli mada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔnɔ an ka Mali autorité ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ wa jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni lakana sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka taa ni ka segin ka ca yɔrɔ mun yɛrɛ kɔnɔ k'a ka kan ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka se ka o yɔrɔ lakana sabati wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni ɲɔgɔnna suɲɛni baara yɛrɛ kɔni tɛ kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔnɔna ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma